radio fan fɛ bi baaraw bɛɛ lajɛlen a bɛ kalifalen min ye ne yɛrɛ dɔgɔkɛ la sa Musa Sanogo kuma bara ɲɛfɛ Amadu Tolo télé fan fɛ sa maa dama dama olu ka wuli ka jɔ don awɔ Augustin Musa Ayidara ale bɛ yen nɔ Salimata Wederawogo a bɛ yen Yusuf Sangare a bɛ yen ka taa kuncɛ ni ne yɛrɛ dɔgɔkɛ Sarama ye sa Lamini Kulibali an y'o de fɔ yanni kuma ka caya kisɛ ka k'a la o hokumu kɔnɔ sa min ye gafew ye an tɛgɛ dara gafe minnu kan bi ni olu bɔra sa Soir de Bamako ale b'an bolo yan nɔ a kumana an bɛ tila k'an da don a kɔnɔ kumaw la Les Échos welewele u ye bɔli kɛ bi u da bɛ waleya dama dama la an bɛ tila k'an da don a kuma la sa min ye Nouvelle Horizon ale fana ye bɔli kɛ a bɛ kɛ ka bi kunnafoni gafew olu kuncɛ an y'o de fɔ yanni kuma ka caya kisɛ ka k'a la an b'a daminɛ ni min ye Soir de Bamako ye kɛ Soir de Bamako a ka bi bɔli la a da bɛ waleya belebeleba fila la koyi a y'a yira sa u ka ɲɛfɔliw kɔnɔna la k'a fɔ ko ministre min ni ale bɛ fonction publique o waleyaw bɛɛ lajɛlen kunna sa ni o ye Fasum Kulibali sa ko ale ye wulikajɔ dɔ sabati wulikajɔ min kɔnɔna la sa ni a ye laseli kɛ ka kɛɲɛ ni conseil des ministres ale kɛnɛ conseil des ministres min n'a kɛra araba tɛmɛlen ɲan mars kalo ale tile 13 san 2024 palais de Kuluba ale kɔnɔna la ko baara in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen a bonya bɛɛ lajɛlen k'u tanbɛ ka Soir de Bamako maaw b'a fɔ la cogoya min na cɛmancɛ fanga ni Goyita ye ko ministre min ni ale bɛ baarako ni fonction publique bɛɛ lajɛlen kunna sa n'o ye Fasum Kulibali ye ko ale ye kibaruya de bɔ ka bin koyi ko a y'a yira conseil des ministres maaw la sa k'a yira k'a fɔ ko baara min ni o k'u bolo danbɛ ka ɲɛsin min ye fonction publique o recrutement tagabolo ma sa don tɛmɛnlenw kɔnɔna la ko bɛɛ lajɛlen sirayara kan sa k'a fɔ ko min ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ye sa u y'a ŋaniya k'a fɔ ko sonyɛli waleya minnu ni o yen bɛ a papier kow bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko u ye a kow ɲɔngiri o hokumu de kɔnɔna la sa ko jateminɛ kuraw olu bɛ ka sigi sen kan o hokumu kelen kɔnɔ ministre a ye ladɔnniyali kɛ n'o ye Fasum ye sa ka ladɔnniyali kɛ min ye conseil des ministres maaw la sa k'a fɔ ko baara ninnu a bɛna daminɛ ko kura ye koyi ko concours direct min ni a bɛ fonction publique ale ko fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye san min n'a bɛ wele ko année budgétaire 2023 o baara minnu ni olu tun bɔra u dɔgɔkɔrɔ don tɛmɛnlenw na ko k'a sababuya kɛ sonyɛli waleyaw ye sa ko ministre Fasum Kulibali a ye laseli kɛ k'a yira sa conseil des ministres la k'a fɔ ko min ye bi juma in yɛrɛ ye koyi awɔ mars kalo ale tile 15 san 2024 ko baaraw k'u bɛna daminɛ koyi maaw bɛna u ka gafew ka olu fara ɲɔgɔn kan ko kura ye tuguni papier kuraw ka olu ɲini tuguni yaasa nin baara ninnu